مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لجبو أمبوفو نسلم يغفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جمكان حكمو كنا لانوي دين بارومي جمكان ناس لانو شرف لا تفي لا نبي وليك سكرم وما أنيك كرم بسم الله ولا سك باروكني ويا دين كنا فنونا bi ane an karamo do be nyon fi ano ni ana de la ka jamu kan ken ken ko nano no an karamo Cheikh Umar Magasuba almamido koko di Misri la Abidjan Côte d'Ivoire jamana la abe cliff la chila an fe jamana ko na nya profiter ka wati dota wala sa nabi na je ka boroke dina kuna fundola nga yana an do an boroko nala ame an karamo fo ka bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cheikh Umar ame ifoki wala nyumano anga wele jabilila inshallah ka wati koron koso ikilenga wati do di ama ika wati konnala ka Côte d'Ivoire ni alamini bela jenen fo itola Cheikh Umar anga dina baro jem ka ina fo ibado chuna ni tension fo ka baro ke ame si ka masala ke dina baro ke nyofe ame kuma hada madiya be nyachumna jowo be gilan chumna nyena mayo be gilan chumna nga hadamade yere nan nyachu nyene ma yamana ke chugo abebe laban fendo de ma no yesay tuma da hanni afoli mandi mo yo kosobe hanna la meli mandi mo yo kosobe nga ambebe ka odone makono akaka anga akiru don femu mi sayere kunka ani femu be saya kofe ka kuma ka tuma dola fana femi nino e anga nyingali folo mi ni ame feka tungula usaz amado hadamade ni afatura fendo nyineno akacha nga ala kuma ba koli ani kata sutra kata bla sutra labana ni hada madin fatura jonu ne kanga ko jonu na koli kakan ani ka jigin kaburu kono amma kaburu ni sutra kaburu na ma chama me jigin kaburu kono wala zaka shumne kala da yala mado keren no mun kanga shumne kala da kaburu kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله وبالله ومن الله إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على من ختمت به الرسالة وعيدت به النصر والكوثر والشفاعة وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. سناغا نينغالو جابي أمي فولي بلا سيرف لا بركة بربي. إلى ريكا émission ani ko ka collaborateur ba me foli bla bela jeni e foli folo beta joma o de kramoje enfin Sayyid Sherif Ousmane Madan Haidara anaka de ma bela jeni amani ala fa sijan kenya sutra ala ko danama amin katle tele ni ka ta nya fe ala mo kala amin alhamdulillah e ni ngali mi ge ni ngali nafaka bo temi mi retala tembado parce que naya jatemine anga kuma beteme chamaka andate so makachaya saya fin jumay saya adamandin ka dunya faradi ini dunya be faramina odi saya di ibina nyana maya warake me dugulo ka nyana maya tetugo ibina nyana maya mi ka be fuma ko hayatul barzakiya no kaburu nyana maya o be se ka janya chien saba chien tan chien kemere kat mi ka nyana maya mi ka dugulo ka Allahu akbar iga fam o ikile flana ni su adamadi ni atanyana wati mina iba to ko rabila kasabe am fuma ko su do ko mako fere be ka ta wuli to kala mais naya jatemine joni ka to nyuma soro o de to wi ni su nana al ni président sulo o ta photo ko président nana o fa ko la dépouille mortelle ça y est que a fente mo mi mbolutu folo so kramo ya jatemine mo folo mo be do suka o ta soro su bolo dayele no al na ka datu ka ka dayele o koroidi o korole avec un afoina tato fleni mfantana ma mbolo kolona ma fente mbolo njigi awi Allah taala ta ko fe
jigi aw ye Allah taala ta ko ça ale ka spacement ke so ka nga jo bili ka nga bria kuna peinture ka nga kala fembe ka nga me joro ka nga oke aw mbe ko fe Allahu akbar non an se ka talibali mais lon ge wa ko de ko ni werete adamadina iyere ko ani ala ni tiri ni ko chano mais damba ka teri ala damba ka badi ala ni ba min bila ole iyere ani ala parce que wati do be ka be nyina ko kida utigi ko te ko watansawna al ahibba ba'da 10 wa kad sirna izaman baliyat kut le temps temeni ko fe kabur kono e mu ngo ko te erkelen kiko militi tankiko ko nyina ni ko parce que ikala kolomu mu en fatila tu sini nalit se gabali saya nalit se gabali ako yorore ako la ahla li ghadi wala marhaban lahu in kana tafriq al ahibba fi ghadin kala kana sini mana aw on fenatina sini kumbe nakela anga farali anambadu nga farali be sini nila ka fa amena tolu bla dinga kono no be sini nali la kala kana sini na mais est-ce que amsika sini nali bali antsika bali donc slamati sran saya nye mebe sara munenye saya ko ika mune bla yerenye no be se ki défensita ni ko labe slamati sran saya nye silama ka saya silama bere ka saya mune ka bo sege so kata lafiya so ka bo nyagba so kata nyasuma so ka bo dusukasi so kata dususuma so ya fam ni ambade bana joni ka anga ko fal aqrab mo min kasro la o de ka anga ko mais kira bina kuma do fo an ka anga hakli to alayhi salatu wassalam ako mo ya o ka suko mo min nabi sran lanye abi sa dala abi suko nyalo sharati saba abi sran lanye abi sa dala abi suko linyalo o de ka anga suko be ma anga suko wolo so fola muso ya cheko nabsi che ya musoko faidinko donc fal akrab parce que alni lebu mi yela parce que wakati do beke saya geleya ko so sakra ko so ibta soro ku do beke sula nal amake mo mesra na bisa dara na bola kene ma dab sika fo lon ke ba do bina fina ni ka mi sula nyuma na jugumana ko ni ka fo kene ma ko ala ka danga bika ça veut dire ka mi yala autour la nyuma na jugumana donc olu de kanga suko do ba irana ka fo bela jeni manga kika suko baay parce que aka kuli labano kata di alama donc fa esenia ayeke a fola akanga ke chugomina chola otekele flana ko jonka nga jigi kaburu kono kuma beli parce qu'on fait généralement ame mo wuluma ni amodi din chekele mbabolo de ni atene muso deno odi kanga jigila islam ala wote kiran sabato la kaburu alayhi salatu wassalam ala dingere ka ibrahim sukudula ako joma jena furumso yo kuno ko jigi kaburu kono ama fo bide ako joma jena furumso yo kuno o ka jigi kaburu kono ama kuma refo ko furumso ça veut dire que on fait de jena kala be jigi namrato be jigi uya fola be jigi pela jeni be jigi mais ante choisir le parce que surtout ni wartigi sugelo bebe faka jigi parce que ya long ka fokale ka barake wala ma lele jigi la kabulu kono o ma fini non to kene ma bi ka do okay e re kan asra la ka fo ala bini ibe doni baletala ala bini yini ngawla donc nala bini yini ga komina karamo che kanga ke ko fenge gangu ke sebe donc otala soufne ya mo kanga ko organiser ka jatemine mo mun kanga jigo kango jatemine depuis saya keni pour ne pas que mangaye bola parce que kabrulo la anga manga kacha mais ça va au hati nik sukru yak mike al kono mangaye tame tellement yoro besuma parce que yoro mino tashi yoro lo ni bel ikeni ko bela jeni ika hakli manga ki jafa e ka tashi manga ki jafa kalo ko bela jeni be bani ne ma donc ni badem bla iji akavo iya lon kavo ne tati wula fe ita isomay lo so corona be nyingali sabakan ko ani saya meleke ka nyoy ako mata aina wa kaifa mata donyuma sunna so madanna mata ko jabiti bulo aina bina kemi tlungero do lawa nana kero do lawa doctor so lawa sukono wa aina kaifa tonyol kelaw le bini fawa accident wa
banalo i m'a dɔn parce qu'en fait généralement ni mɔgɔ sala dɔrɔn an bɛ ɲininkali fɔlɔ min kɛ ko mun de tun b'a la ta saya den tɛ bana la saya den tɛ kɛnɛya la saya den bɛ fɛn kelen dɔrɔn de la a bɛ fɔ o ma ko ajal iza jaa ajaluha la yuakhar ni wagati sera dɔ tɛ faraka dɔ tɛ bɔ a la donc o la don n'i ko o dɛngɛnɛya sɔrɔ i kan k'i labɛn parce que i bɛna ɲɛnamaya min kɛ kelen de bɛna ɲɛnamaya kɛ i ni mɔgɔ tɛna don donc mɔgɔ mun kan ka jigin fɛnɛ parce que o bɛ n'i ta k'i t'i di ala ma a ye jija o kɛ mɔgɔ senima ye i jija o kɛ mɔgɔ senima ye mais kira yɛrɛ y'a kuma filɛ sahaba bɛɛ tun bɛ siran a la ɲɔgɔn ale kɛrɛfɛ kɔnɔ mun tun b'a kɛrɛfɛ mais a ko to yen a ko mɔgɔ min ma jɛ n'a furumuso ye kunun k'o ka jigin kaburu kɔnɔ ça veut dire que bɛɛ man kan ka jigin mais an yɛrɛ t'a la mun sila yɔrɔ min na mun bɔra yɔrɔ min na an bɛ girin ka jigin kaburu kɔnɔ o ye kojuguba de ye o y'o ye inshallah ala kan sababa inshallah an ye faamuyali sɔrɔli nin na parce que n'i ye walandaw ye tuma la da man ca ka se a ma ka sɔrɔ fɛnw de don fɛn minnu ni a nafa ka bon an ka kaburu dɔ na tuma la n'i taara la désordre dannen don bɛɛ bɛ yafa tuma bɛɛ bɛ jigin dingɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ su minɛ bɛɛ bɛ maga a la bɛɛ bɛ fɛ k'a sama sama o dun tɛ ko ye fɛn bɛɛ kan ka labɛn i n'a fɔ i da sera a ma cogo min na nin baara bɛɛ lajɛlen kelen kɔfɛ hadamaden yɛrɛ suturali bɛɛ la kolen k'a ban k'a sutura k'a bila a ka dayɔrɔ laban na bɔgɔ kɛra a ka maaw y'u kɔ di a la mun nafa jumɛn bɛ se ka se su ma bon an bɛna min rectifier dayɔrɔ laban tɛ dayɔrɔ laban fɔlɔ don ok naam awwal manazil al-akhirah parce que lawro laban o le arjina ye walama jahanama ala kan tanga jahanama ma donc o y'o ye mais i kan ka min faamu n'a jigila kaburu kɔnɔ ni su tun bɛ se ka message dɔ di k'a di ala ma a tun bɛna kuma kelen de fɔ n'a ni mɛlɛkɛ ka ɲɔgɔn ye n'a tun bɛ se ka kuma fɔ a ye a tun bɛna fɔ a ɲɛna o lawla akhartani ila ajalin qarib a ko a fɔ ala i tun b'a fɔ ala ɲɛna n b'a deli n'a ka se dan tɛ se min na n'a tun bɛ se ka seconde kelen dɔrɔn di ne ma wagatinin kunkurun dɔrɔn est ce que a ko n bɛna seliya la n bɛna sun wa ayi n bɛna hiji kɛ la a ko fa asɔda ko n bɛna saraka de bɔ dɛ mais jɔn ye a muso ye wa a den ye wa la a yɛrɛ ye fa asɔda munna fa akun mina salihin pour que n ka kɛ jɔn ɲumanw na donc o b'a yira déjà ko fɛn min bɛ su nafa fɔlɔ fɛn fila saraka duwawu saraka duwawu a jateminɛ n balimakɛ sayi seku n'a sela kaburu la hali n'i baden dɔ ko sa ko daba ta ka di yan a ka daba ta ka di ma a ma baara kɛ o mais a b'a bolo jɔsi i ko kɔrɔ lɔ o kɔrɔ de ala tun b'anw bolo a tun ka d'an ye dɛ banbagatɔ nin mais ala ka lahala wɛrɛ ta anw tɛ se ka foyi ɲ'a ma ala filɛ nin bolo min k'i di a kɛla in tu'azibu fa innahu ibadaka wa in taghfir lahu fa innaka ghafurur rahim ala n'i bɛ hinɛ da i ka jɔn dɔ i bɛ a jangata e de hinɛ masa ye dɛ a filɛ nin bolo ala min k'i di a kɛla parce que anw tɛ se ka foyi ɲ'a ma tugun i ka faamu mais a bɛ jɔrɔ n'a ye tellement su bɛ jɔrɔ n'a ye tellement f'a bɔtɔ so kɔnɔ a bɛ message dɔ to yen a b'a fɔ ko ya ahli ya abna'i ya alladhina yarisuni la tal'abanna bikum ad-dunya kama la'iba bina kon tiɲɛ tabagaw n fa n denw n kɔrɔ n furucɛ aw kana kɛ dunya bolo tulonkɛ fɛn comme ne kɛla a bolo cogo min na hali ni mumini don parce que ne ka wagati dɔ kɛla n ɲinɛna ala kɔ n ka wagati dɔ kɛla tulonkɛ la n ka wagati dɔ donc k'a y'an jija aw min bɛ yen fɔlɔ a y'a ka wagati bɛɛ fa ala ko la o ye kelen donc fɛn fɔlɔ mun bɛ a nafa o de duwawu ni saraka ye a bɛ komi ne banbagatɔ banna n'aw sigilen bɛ n'a nana lɔ dɔ la ko kɔngɔ bɛ na a denw tɛ o a muso tɛ sangabunda la hali mɔgɔ mun bɛ tɛmɛ na u bɛna bori ka dumuni la ɲuman ɲini ka d'a ma n'a ko min lɔgɔ b'a la cogoya kelen don mais o don a b'a fɔ ko min lɔgɔ wɛrɛ de bɛ na kɔngɔ wɛrɛ de lɔgɔ bɛ na min ni aw ta tɛ kelen ye o de ye jumɛn ye duwawu ni saraka su bɛ ɲininka wagati saba tile saba don n'o bana su dɔ la olu sɔn an ka cɛkɔrɔbaw tun tɛ ko kɛ u kun fɛ i ka faamu n'an bɔra dɔrɔn kabulu la o bɛna fɔ k'a ye na duwawu k'a ye mɛlɛkɛw bɛ na n'o bɛ na ɲininkali ni fɛnw kɛ parce que n'o k'a don dɔrɔn dɔw ko mɛlɛkɛ fila bɛ na tiɲɛ don mais sani mɛlɛkɛ ka na ilawu yɛrɛ bɛ na ilawu yɛrɛ bɛ na cogo di a b'a nin fiyɛ a la ni nin donna la a bɛ sen mankanw mɛn o kɔ dotɔ kuma mun bɛ kɛ la o b'a mɛn
nakome ani banabagatɔ ani mɔgɔ min tun b'a kɔrɔ a banabagatɔlama walama mɔgɔ laban min tun b'a kɔrɔ a b'o wele parce que ale fɛ o waati la sen t'a dimi tugun bolo t'a dimi kun t'a dimi donc a don lani bɛ dibi la ni fiyɛla la a bɛ sɔrɔ ka weleli kɛ sa n'a ma den wele a b'a muso wele walama a cɛ wele a ye kuran minɛ a ye yelen minɛ mɔgɔ tɛ sɔrɔ ka jaabi mais mɔgɔ tɛ yen wa mɔgɔ tɛ sɔrɔ ka jaabi mɔgɔ tɛ yen wa mɔgɔ tɛ sɔrɔ a b'a ko lɔ n yɛrɛ ka wuli ka yelen minɛ o yɔrɔ la a b'a lɔ k'a sala n'a k'a bɛ wele a kunkolo bɛ kaburuden bugɔ a bɛ sɔrɔ k'a fɔ aa ja ne ta a bɛ min fɔ bɛɛ kan k'o tagasi ja ne ta labanna ni ne ma wa ala bɛ sɔrɔ k'a fɔ ɲɛna sa ko fi tura bi dafa n'o kun raja'u wa tarakuku walaw zallu ma'ak ma nafa'uk i ko mun tun tɛ ɲɛ i kɔ o nana i dɔ bɔgɔ la dɛ o tatɔ filɛ nin ye k'i to i b'o sen mankanw mɛnna k'u ka kumaw mɛnna o tatɔ filɛ nin ye k'i to yen mais hali n'o tun ka laɲini ka to n'i ye o tɛna se ka foyi nafa mais i ni jɔn de bɛ yan ana alhayu lazi la amut i ni masa min tɛ sa ani i ka baara i ka faamu donc n'o kɛla ni mɛlɛkɛw nana ko bɛna ɲininkali kɛ o yɔrɔ la o bɛna sɔrɔ ni mɛlɛkɛw kɔseginna ala b'a fɔ ko a k'a sɔrɔ cogoya ɲininkali kɛ ko ayi an taara sɔrɔ o bɛ duwawu kɛla ye o bɛ yɛlɛ ala dalila ye ɲininkali tɛ bɔ o don o bɛna tile 3 tile 3 don cɛkɔrɔbaw k'o don fɛnɛ kɛ duwawu kalan don ye o bɛna sɔrɔ fɛnɛ o don fɛnɛ duwawu bɛ ka kɛ 7 même chose a b'o cogo la tile 40 fɛnɛ o bɛna o b'o cogo la donc a ka ca ala fɛ su ni bɛ kunnadiya parce que ale ka soubassement kɛ ɲuman ni mun bɛna k'a kɔfɛ saraka bɔ ni duwawu min bɛna kɛ olu bɛna fara a kan ale ta kan i ka faamu parce que dɔw bɛna f'i ɲɛna ko duwawu man kan ka sara ye ko ka baara min kɛ ko b'a yɛrɛ bɔ mais mun na an bɛ seli su kan seli yɛrɛ tɛ o la ruku'a wala sujuda la Allah yarhamni kirabatigi k'olu fɔ ko sallu alayya salatan la ruku'a wala sujuda la Allah yarhamni ko a ye seli kɛ ni ka seli min ruku t'a la sujudu t'a la n'o tɛ seli min na seli tɛ o muna la Allah yarhamni parce que sula seli la an b'a fɔ Allahumma ikfir lahu warhamhu o ye tawasul le o mais muna an b'o kɛ anw ye jɔn ye n'an b'o kɛ n'a baara b'a bɔ adamaden si ka baara ti bɔ jɔn si ka baara ti bɔ fɛn jumɛn de bɛ bɔ duwawu min bɛna k'i ye saraka min bɛna bɔ i ye ɲumanya min bɛna k'i ye n'o tun tɛ kira tun tɛna fɛn kɛ o kira ko alayhi salatu wa salam ko saraka min ka ɲi ka tɛmɛ saraka bɛɛ kan a ma fɔ i kana misi faga a ma fɔ i kana saga faga ka ji di ji min lɔgɔtɔ ma mais ni saraka tun ma ɲi kira tun t'o fɔ o su ye o dɔ nana kira ma alayhi salatu wa salam ko ni bangebaga 2 banna est-ce que k'a hakɛ dɔ bɛ n kan kira ko sisan a bɛna daminɛ an k'o to yen Sayidina Ali ko karamallahu wajah ko ni donna kaburu dɔ la silama kaburu dɔ la ka kulu Alahu siɲɛ 11 dɔrɔn kalan ou bien 12 kalan ko fo ka taa kiyama se ko su min bɛ yen k'o tɛ se ka ban a baraji tilennaw ni ɲɔgɔn cɛ anw yɛrɛ ko ni su bana dɔ la ko istaghfiru li akikum fa innahu al'ana ko a bɛna ɲininka sisan bon istighfar huna a duwawu sugu ma fɔ ko a ye duwawu de k'a ye donc ça veut dire que fɛn min b'a nafa a tagani kɔ o de duwawu ani saraka comme an ka fɔ cogo min na n'a kun nana ko kɔngɔ b'a la an bɛna dumuni la ɲuman ɲini ka d'a ma n'a kun ko min lɔgɔ b'a la a b'o cogoya kelen na mais a ko min wɛrɛ lɔgɔ de b'ale la min ni aw ta tɛ kelen ɲɛnamaw ta tɛ kelen o de jumɛn ye o de duwawu ani saraka duwawu ani saraka wagati bɛɛ mais a lajɛ kɛ n ka aya min fɔ sisan a daminɛ na n'a kun bɛ se ka message di cila di ka taa di ala ma a kun bɛ n'o de fɔ lawla akhartani ila ajalin karim fa asaddaq ala ni kun ka ne to yen seconde 1 dɔrɔn wallahi n bɛna saraka bɔ n yɛrɛ ye wa akun mina salihin bukan ka kɛ ɲumankɛlaw la donc o b'a yira n na k'a fɔ saraka bɔ nafa ba de b'a la su ye i ka faamu an kan ka saraka de bɔ su ye waati o de b'a nafa waati bɛɛ ka ɲinɛ i ka su kɔ kira bɛna f'i ɲɛna hadisa dɔ la alayhi salatu wa salam ko ni mɔgɔ min ka seli farida 5 kɛ a n'a nafila bɛɛ lajɛlen i ma duwawu k'i bangebaga ye k'o don k'ala b'a jate k'i ma seli o don ala b'a jate k'i ma seli mais an fɛ yan n'an ka su dɔ la dɔw yɛrɛ bɛ yen o ka su dɔ la ala ma san 1 bɔ mais o t'o fa kaburu yɔrɔ la o t'o ba kaburu yɔrɔ la aza khatir o ye kojuguba de ye mɔgɔ min ala ta kɔfɛ e kɛra fɛn ye a tun bɛ se k'i faga kabini fitinin ma mais i ka bana y'a ka bana ye i ka si ɲɛna y'a ka si ɲɛna ye i ka tɔɔrɔ y'a ka tɔɔrɔ ye hali ni ka fɛn dunya bɛɛ sɔrɔ bi i ka mobili fɔlɔ min sɔrɔ Mercedes fɔlɔ min sɔrɔ walama mobili belebele fɔlɔ min sɔrɔ jɔn duman ma karamɔgɔ i ko dɔn i b'a kɔ musokɔrɔba b'i ta kɔ la i bɛ ɲɛgɛnɛ k'a kan i bɛ kɔmataga k'a kan a bɛ tila ka jɔsi ka tila k'i ta tuguni ka taa yɔrɔ la i yɛrɛ tɛ yɔrɔ min dɔn
mobili ba fila tɛmɛni b'o kan o de ka mobili fɔlɔ ye kosɛbɛ kosɛbɛ mais n'o tigi k'a fɔ e tɛ duwawu kɛ o tɛ saraka bɔ ye o ye kelen mais filɛ fɛ anw fɛnɛ bɛ kojugu an bɛ ko dɔ kɛ an bɛ se k'a fɔ danger lo quoi munna n'an ka mɔgɔ sala n'a tile 7 ni fɛnw banna an bɛ lɔtugu fo san wɛrɛ e de bɛ dumuni kɛ sɔgɔma i b'a kɛ tile fɛ i b'a kɛ wula fɛ i bɛ gutew fɛnɛ kɛ i bɛ fani don sɔgɔma wula fɛ yɛrɛ i b'a bɔ i bɛ dɔwɛrɛ don sini mais e ka mɔgɔ bɛ kaburu kɔnɔ fo san kelen e hakili bɛ jugu la parce que kira bɛna fina alayhi salatu wasalam hadisa dɔ bɛ yen a ko zurrul qubura fa innaha tuzakkiru bil akhirah ko a ye to ka taa bɔ kaburu la sɔn dɛ ça veut dire que a ka aya kuma min fɔ nin zurru filu amr ni mɔgɔ min m'a kɛ i t'a mantɔn dɔ ye ko a ye to ka taa bɔ ka sa a kan ka kɛ bɛɛ programme na n'i ma lɔgɔkun sɔrɔ i ma kalo sɔrɔ kalo 3 man kan ka tɛmɛ n'i ma kɛ fa innaha tuzakkiru parce que a b'i hakili jigin kiyama la i b'a dɔn k'a fɔ mun bɛ n fɛnɛ bɛna taga yen don dɔ mais n'i m'a kɛ kama tudinu tudan e ma duwawu kɛ tɔ ye mɔgɔ fɛnɛ tɛna duwawu k'i ye a ko igsil al-mayit fa inna mu'alajati jasadin khawi maw'izatun baligha olu sɔrɔ an k'o fɔli fɔ sa jɔn kan ka su ko a ko a ye kɛ su kobaga la n'i tɛ se n'a lajɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ siɲɛ kelen parce que ka adamaden dɛsɛ ni lani ye min bɛ pan ka cun k'a yɛrɛ ye kono lani a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ maw'izatun baligha ko ye wajibi belebele de i ka faamu donc ala k'an sababa bɛn donc n'an y'o jateminɛ an b'a lɔrɔ la k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ su nafa bi o de duwawu ni saraka ye duwawu ani saraka karamɔgɔcɛ fɛn bɛɛ i bɛ se ka saraka bɔ fɛn bɛɛ la a ma fɔ forcément i ye wari di parce que wari t'i bolo mais hali ka i bɛna nasɔngɔ min di furumuso ma i b'a fɔ dɔrɔn ala nin kɛ sababu ye ka hinɛ sen bangebagaw ma est-ce que ka faamu a niya i bɛna mɔgɔkɔrɔba dɔ y'i fo walama ka mɔgɔkɔrɔba dɔ tɛmɛtɔ ye k'a dɛmɛ k'a ka doni minɛ ala ka nin min kɛ i y'a hinɛ sen bangebagaw ma mais jɔn bɛ wuli sufɛ k'a bɛ lɔ fila k'a bangebagaw ye o ka dɔgɔ an bɛɛ ɲagban n'o ala an karamɔgɔ an bɛɛ ɲagban n'o an yɛrɛ azikuru ni fatuw k'o de la mais patron mɔgɔ dɔw bɛ kaburu kɔnɔ o mako b'an na a ye suw bɛ ɲɔgɔn ye e ka mun sɔrɔ ne ka mɔgɔ ɲinana ne kɔ ne ka mun sɔrɔ ne ka den na a bɛ komi aw fila bɛ ɲɔgɔn fɛ aw fila den tala aventure la aw fila den bɛ aventure la tɔ kelen don o don kalo o kalo den de bɛ cadeau ni fɛnw bila ka na wariw bila ka na ale bɛ dɔ bɔ ka d'i ma ah n den i denkɛ ka fɛn bila ka na i ta filɛ nin ye mais e den tɛ fɛn bila ka na e bɛna kɛ cogo di i den kɔrɔ i bɛ nisɔndiya kɔrɔ wa ou bien i dusu kasi a kɔrɔ i bɛ dusu kasi a kɔrɔ n'i yɛrɛ ma kɔlɔsi n'a fɔra ko ka duwawu kɛ i bɛ duwawu kɛ jɔn ye i bɛ duwawu kɛ den dɔ in de den dɔ in de kiyama b'o cogo la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que o bɛ yen o bolokoloma don o tɛ sɛnɛ kɛ o tɛ baara kɛ o tɛ foyi kɛ o bɛ mun de kɔnɔ na an ka duwawu n'an ka saraka an bɛ Alahu taala deli ala ka a faamu cogo ɲuman di an ma ala ka an hakili to an ka su la ustaz baro in nafa ka bon kosɛbɛ waati n'a cogoya kama dakuruɲɛ laban jumɛn b'i bolo ani ka duwawu kɛ an filɛbagaw ye alhamdulilahi rabbil alamin kuma laban min b'an bolo bɛɛ lajɛlen ka tagasi k'a dɔn an bangebagaw ka hakɛ b'an kan an ka suw ka hakɛ b'an kan an sigiɲɔgɔn minnu tagala kiyamaw ka hakɛ b'an kan silama bɛɛ lajɛlen ka hakɛ bɛ ɲɔgɔn kan an kana tɛmɛ kaburuw la n'an ma lɔ hali n'an ma se ka lɔ n'an bɛ mobili transport kɔnɔ ou bien an yɛrɛ ka mobili kɔnɔ an ka jɔ ka tagasi an miiriya lɔ ka tagasi ka duwawu kɛ hali ni miniti kelen ka tɛmɛ o ye kelen ladilikan fɔlɔ ladilikan filanan an y'an jija dɔgɔtɔrɔso an ye duwawu k'an bangebaga banabagatɔw ye an baden banabagatɔw ye ka tila ka duwawu k'an yɛrɛ ye parce que jamana bɛ yɔrɔ min na diɲɛ bɛ yɔrɔ min na sisan duwawu tɔ la duwawu le bolo ni cɛbaw tun t'an bolo cɛba mun bɛ ala ko fɔ wagati bɛɛ sɔgɔma tile fɛ wula fɛ i b'a sɔrɔ tiɲɛni kun nana mais anw harijɛ jɛla ni kira nali ye ka kɛ kira mantɔnya o harijɛ le b'an kan alhamdulilahi rabbil alamin donc an bɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ kana mɔgɔ kana ɲinɛ i ka su kɔ inshallah ala k'an ka batow minɛ ala ka ala hinɛ an na ala ka yafa an ma ala k'an jurumu yafa an wolobagaw ala ka hinɛ u la an badenw an fa n'an ba n'an kɔrɔ n'an dɔgɔninw k'an kɔ kɛma ala ka hinɛ u la u k'an kɔ kiti ma ala k'an nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛmi ma ala k'an nɔgɔya an ma ɲini masaba ala ta ala fɛ ni dibi b'o ka kaburu kɔnɔ ala k'o dibi wuli ka bɔ yen an ma ɲini masaba ala ta ni nɔrɔ b'o ka kaburu kɔnɔ ala ka dɔ fara nɔrɔ kan awa min b'o ni ala cɛ ala k'o yafa min b'o ni jɔn cɛ ala k'o kaburu ka ala ka kɛ arijinɛ tagamasɛ ala kana kɛ jahanama tagasɛ an bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ kun arijinɛ ala ka arijinɛ d'a ma an bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ kun arijinɛ ala ka arijinɛ d'a ma ala k'an sutura ala kana an lebu ala k'an kɔrɔta ala kana an majigi ala k'an tanga ala kana an labila ala ka labanko ɲuman d'a ma ala k'an balo silamɛya kan ala k'an faga an limaniya kan adamaden bɛ jɔrɔ ni fɛn jumɛn dugukolo o de kɔ ye k'an kɔ sabati ala m'o kɛla k'an kɔ sabati ala m'o kɛla k'an denw bila siratigɛ tilenni kan ala m'o kɛla k'o tɛmɛ anw kan ala baara la ala m'o kɛla ka jamana ɲɛsuma ala m'o kɛla ala ka jamana ɲɛsuma ala ka mali
mali ani silama jamana be ala ka bela jeni nyasuma ala ka bela jeni nyasuma ala ka bela jeni lafiya ala ko da bela jeni kono subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sai hadamaniya jiye nyinamai bayaro de bela jele ba do makonla na masemi mabi sini abisoma salo ani ma chama tumi nyonfe nga nyina o chama me kaburu kono ankara mo ya fatumna kira ka hadisawla su mana fatu abina fo mato lenjila amma wode be mami me gere sanfe ka juruda ma wala sabe sika labo chuamina o laboli mi ame juru mi flu ma wala sa kula bo be gelamina o yami duwa mi koyi ame sarakati bo mi koyi bela jele ma obola emi be nyina mala emi klobe nabi nemmi be ka kuma be ankara mo am bela jele ma obe ola dondo nga amo juru don chukudi wala sa ka saranye dondo o ye ambalma munu konanye ka blanye anga a juru do uluye ibe duwa mi ka shuye tuma dola kuma na fo chuna ma kanye duwa ka nga shuye nga be ka duwa ki yerede parce que be ka juru de do ni ya dombi ebe ka ke doyebi sini arabi do fana blaka ke e na fitna mi balaw ko mi ankara mo dabora ka sama majuljuli bembi munu tu halu u bange ba kaburu yoro do ka so ashudo on ro wira tumbe wira taraka tu bange ba o du bladi nga kono amate me kalo damar ma sanda ma ko ta hala u bange ba kaburu yoro do tuma dola gelado bena woti gisra abini sifa be nyingal ke kun taro nyemu ne ke alala ibado yemi ke alala itari bange ba fili kaburu kono dinga kono ka nyina ko ala be gelado da atikiku fa ba yere nyaku atada ay munke alala ka nyina ka shuko o ye datuli sababu doye ka garzige siri ni gelya sababu la belebele doye ambe Allah taala de ala ka hakli nyumandi amma an bange ba munu blara nya nga shu munu blara nya me do ke o ye ala ka lahara son sumaya we an gana tu malo len soro o kana u malo an malo len gana suma an gana ta u malo len soro an yere na bisi an yere ma domina o ka soro an yere ka don labeno an ni Allah taala kadi an ni an ko mo kadi kamma fana to an ko mamun be do ke anye wati bela jelena amsin kan kana mo fo Cheikh Umar Masuba ka wali nyumando aka wati koroni kama ay wati mindi ama wala sakana ni wala ndana fuma ndi ama ambe Allah taala deli ala ka donu jidi ala ka hamna ko bela jelena ko ya ka segi ka Côte d'Ivoire na la mini bela jelena fo ankara mo to la Cheikh Umar Masuba to la kramo Côte d'Ivoire doni kala na kramo na almami na khutba kala cheikhuna muqaddamu ka bela jelena fo ankara mo to la ka segi ka were fana fo ka wali nyumando aw munutun sime aw ka jabaranu nyama ka dine barule ni dine baro tetemi aw kan wati shida jamana ko na ni jamana ko kan ambe Allah ta'ala deli anni awye ala ka sigidan na tayira annahu bela jelena wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu